تجارة لن تبور. Quran surah bismani turun surah Fatri. Ale aya mugal segna jo kara lela. Anye mugal kono lain kala sira. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أهلنا دار المقامة من فضله ولا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يستصرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من يتذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. والذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا. ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. قل رأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. أقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يهيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منه قوة وما كان ليؤذبهم وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض ولا في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده خبيرا بصيرا. السلام عليكم. إن شاء الله قرآن تفسيرنا يفرنا كذا فريو
bla bamanangala ka worole purundo sengoro Qur'anu yere male korot ti do kaba lengwa koro abere ko te aya kele dafriya kele kadaga masamnye ngad dafriya wudu ko donu bulu febeka adal fengele ko to yo masaka do adama de feka banci ko mi ala ka dafriya kele ko koro ko tega do adama de be farale nyo be kaba Bokera aya minano ya aya muka ani segina e o suatu fatri sura aya se sulam bi toni duruna mamnu misra ala ranya o ye doni baba wi ma doni baba ko de no ma krengerelum o de bisa ala nya lu de ba ala do doni ba su garo be mi no bi ala kam saya ye ci ko chamana ko ma nyo ko do musradi kunu mamnu mi tu ala tola data farala ke lu ka ko chamanye ala kam saya wala minaw bi gale mina kwale mawi wi ala do dongo chamana o mami maw kesa ikala do wono luta hanna be ala do ngay kati flaw takro ayo misraw di o ko fe ma wara wele ka ayo no wara semen dia ko sebe pada kan telepon la telepon soro ko comme do wele ko fa ka ayo no chamo ko mi mato mamunu ndabari ma ala tola kuma be wala waddo bu dugo mola na ko mo kalwa ka perena la kilo gala batula wala ma ke wala bi yetaw yew bi metaw me wala bi ala kam sa do dongo chamana ni emi nda ma be je barolate acha jane إن الذين يتلون كتاب الله إكادو ما منو بي ألكا غفو كلا ألكا دفر يوم كلا وأقاموا الصلاة وبسلوا جو وأنفقوا مما رزقناهم نعلي وصن فمنا وبي دودي أولا إسرا دوننا إسرا فغانا إسرا نفلولا نمي ألكا ترغروني ألكا ديمون إكاك سياتي bo dodi ala srafe akakani mamnu nye amma ko tigu don baka don beti fakatiga fanga beti hakla nyimandi hakla bi sirran kubo ke gindola ta fe makaba kala mo raja ngoni ci wala niyatan ubado ke bange fanana mo so ma waraw ka du sutura ka nyona ke o ma ka fendi alamo na fara ala mo o famune do kanga dimmi mo gindo na wala ma bangena o be soni ke to do ala ben be fe gindo la o bi adiba ka yira majigi ani nda foye nda fuli bo o bi arbadi bo o yira sangorata mimina nyeni ngaya jango nga fo abisinga o ni adi gindo abisinga o yira majigi to wadi o yira bunya no to o mi no kadini abisinga ni kadiga ko wawulo de kadaga ya ke dogola to mo ta doble o nga kadi kenaga o bisoga o tigila ma toro to kado ko en ge wala ma fulu ka ke o kenaga nda fana la hala wara be fana o ye ni yadi kene ka opmana ma wara minu mina aditoye ka ella dege o be fana be do faraka baraji ka
kon gaji ko fly mbe ala ka yamare o ko maminu mbakete kun yarjuna tijaratan ku be jago minawe ujigi dame jago minga sani fere minga lan tabura o ti gola dere wala ma o tunon dande fiyew maminu mini ndi ko flange ay olu ka jago kun ati gola kele atnon dande fiyew kadaka ndi ko flange bebi do farat le maka ala masrunya ka liwafiyahum ujurahum musa allah subhanahu wa ta'ala ka kasara dafale dumo yazidahum min fadlihi wa bidofara fasaman diam mino dumo ma bidofara ka ka balera ala yorola innahu ghafurun alay kado ka fo jengene undle bado lebu sutra bado chene undla bado dagri an ghafur yanno koray adama de ika la halaw ma ke tugo tugo inna nafsal ammaratun bisu kado ka fonni koni ale mogo be tannu ni fawna adama de tika yira bo shirku bisani mun wala ne ala ko ale ghafuru nabi ga jengene undla nabi ga karlu mabolu tugu dere shakurun walati joma kadilila ale barkada masade ni no masado shakuru de hoy e ga fitini ga belel ba ashitte ma alaka wallazi awhayna ilayka anye fami wahyu tika akora wahyu mingira muhammadu ka minal kitabi ninga fayna no ye qur'an ye huwal haqqu ale de cien musaddiqan cien mi do fana wa cien tigi ya bado lima fana yadehi mi me abul koray jien bi tani fo ke abina ka nyoro kono kan nye yele la fo kata se ala era mo wato wati kam ta soro o kuma be fara korona kono ka ko cien do de matade musaddiqun lima bayna yadehi adamani doni adamani nyenyini ko wadama development technology tagandala ja akana tara fofu be kabita soro koranet la lola aw boro kabiwa ona ko andice aw ya découvrir bi ma blay koy do rabina foko be uta bwa chama ka ba soro korane ya be fo musaddiqul lima bayna yadayhi anga bitlena nyefeta ba ga ke don sigo wala chukumi mabe utaba qur'ane ka korole nga wuru ba ka jom wala ko mabe bitara doni suya sigala itabo alaka masaya ani qur'ane cena masami arma deda wala masami sangol wala masami dugul da masami jida o de ben galamo amboraka atwadi sisa de science boraka yahuda kera doka ini boraka ko muso ini chemi mada o cega lalew o bitto ino fe fo kalo saba ka boy farla pepe e kalo saba de olu boro ka kosa ina de nga fumaro nyina muna ala ko ni ye muto na amanya sigila furusa kara kuma ka kalo saba ka sigi no apero be dingo kala mo sa bagata dana da barda ayde ma ko dingo da mawo ko bo lago ko kata sisa don taradu mo kan ne jirawla
nani ce caman jɛra a bɛɛ ta b'o cogo kelen la fo kalo saba ka taa dafa u ka lahalaw ti bɔ yen donc min da kɛra min ye o ka kalo saba o bɛ ban fa kɔn ye o kɔni ta lahala ti bɔ muso nɔfɛ a ti bɔ a ta farikolo la n'ala ko kalo saba ka sigi e y'i ɲɛ bila o la k'a donna ta a bɔra ta a bɛ kɔnɔma donna kɔnɔma ta o bɛ dɔ ta a donna ta a bɔra ta muso nin bɛ la vraiment le musulman la ala ko taa i ce i taara bɔ a ka sa dɛ masa min ye adamaden da ka muso da o de bɛ ko nin kalama o ni cɛ banna muso kan ka kalo 4 ani su tan sigi mais dis donc pourquoi tout ça là votre religion là o tila k'a sɛgɛsɛgɛ ka taa jɔn wala ni saya kɛra kalo saba tɛ se ka cɛ ka lahalaya bɔ muso wolo la bilen ka da ka saya o miiriya ani o hami min b'a la o kuma o b'a to kalo saba kɔnɔ a kan ka teliya min kɛ ka bɔ o kuma na a tɛ se k'o teliya kɛ bilen fo kalo 4 ni su tan olu de ye nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka na da kɛnɛ kan ka tila ka bɔ fɛn wɛrɛ kan min t'o ye o ye silamɛya bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ ani a tɛ yɔrɔ minnu na ni jɛnɛ yɛrɛ tɛ foyi ye olu bolo to dɔ kojugu yɛrɛ ye o nana ye k'a fɔ o muso min bɛ furu kɔnɔ n'i y'o ta ka lajɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ 5 cɛ 4 o bɛɛ ka lahalaya bɛ muso kelen farikolo la o kɔrɔ a bɛ furu la nka a bɛ tɛmɛ o bɛɛ fɛ nka salama jamanaw na muso hakɛ min sɔrɔla furu kɔnɔ ni i b'a sɔrɔ cɛ kelen pewu de ka fɛngɛ b'a farikolo la walima a cayalen 2 nka dɔ ninnu ayi takulu jamana o tɛ foyi y'olu bolo o kɔni ye ala yɛrɛw ka lagoji segumɔ ye segi cogo dɔ la u kun y'a dabɔ silamɛya ka dakurunya lagosili min kama o ɲɛ dɔ taara u bɔ nin bɛɛ kan o n'a ɲɔgɔnna caman caman n'u bɛ ka bɔ minnu kan sisan an y'a fɔ ɲɛna nabila isa alayhi salam ala ko kuranɛ kɔnɔ wa ma qataluhu wa ma salabu nka bible yɛrɛ ko u y'a fa ka d'a kan a ye jurumu de cɛ diyagoya kuma fɔ ale yɛrɛ tun ka fa ka jigin jahanama kɔnɔ fɔlɔ ka d'a kan jurumu de b'a to adamaden bɛ don jahanama kɔnɔ komi jurumu adamadenw jurumu yafa cogo kun tɛ fo ala ka denkɛ sanuman bila ka na jurumu tɛ min na ale bɛɛ ka jurumu ta ka d'a yɛrɛ kan o kumana n'o kɛra kun donc fo ale ka taa jahanama kɔnɔ sisan o de kama o kuma a fara a taara jahanama kɔnɔ kuranɛ ko la a ma sa dɛ a ma fajiri ka dɛ olu yɛrɛ ko a fara ka dɛ tiɲɛ na ka d'a kan a fara de mugu sɔrɔ a ka jurumu cɛ n'a y'a sɔrɔ a kuma mɔgɔw jurumu cɛ a tun tɛ se ka fa o nka ala nana dɔn d'u ma kosa in na isa melekela fini min na a bɔlen kura kan ka taa bila kuluwo la o fini maralen bɛ Vatican papu bolo yen dɔgɔtɔrɔw nana u ka appareilw d'a kan ka taa ye ka tiɲɛ di kuranɛ ma u nana ye min ni fini nbirila la fini bɛ dala tuma min a ma sa a ye fiɲɛ samani min kɛ a nu i ye fiɲɛ samani min kɛ ka fini nɔrɔ a nu kɔnɔ o kuma olu y'a kɛ la a kuma sa a tun bɛ ɲɔ a fiɲɛ samanɔ filɛ fini fɛ san joli kɔfɛ u ka siyansiw nana kuranɛ ka tiɲɛtigiya segin a ma ka biribili ka nkalon jira a kuma sa jango a ka sosoko tile in na n'a b'a la a b'a caman ye u y'u ka jɔnwala jɔnwalaw bɛ ka caya
silamɛya ka tiɲɛtigiya tiɲɛ bɛ silamɛw bolo nka silamɛw yɛrɛ disen bɛ ka tiɲɛ baara o de kɛ man da ye sa dɛ o kɔni Muhamadu ka tɔgɔ de kuranɛ in ka tiɲɛtigi a bɔla yɔrɔ la diɲɛ bɛ taa ɲɛfɛ kɛ Ala b'o da kɛnɛ kan nka yɔrɔ silamɛw de disen bɛ ka diinɛ in da ka baara kɛ n'a ye diɲɛ man ɲi dɛ tiɲɛ b'an bolo an dɛsɛ bɛ ka baara diɲɛtigiw yɛrɛ bɛ ka fɔ a ta in ye tiɲɛ ye diɲɛtigiw yɛrɛ dɛ u bɛ ka tiɲɛ sira mɔ nka anw sigi bɛ n'an ka tiɲɛ ye guwako inna Allah bi ibadihi khabirun basir ko Ala min ye dali kɛ ko ale ye dugulen ye a ka jɔnw nga ko bɛɛ la wa ɲɛ b'o la summa awrasna alkitaba a ko an ye kitabu ye an ye tiɲɛ ta an y'o latigɛ maaw ye allazina istafaina an ye minnu gɛrɛgɛrɛ k'u sugandi minnu b'a dun an ka jɔnw na kɔni faminhum zalimun li nafsihi a ko jɔnw na sa dɔw bɛ yen olu ta ye yɛrɛtɔɲɔ da ye o kɔrɔ ye olu bɛ nafsi amara ka koli kɔnɔ tuma bɛɛ o porokoto ka bɛn wa minhum muqtasidun a ko dɔw b'u la olu bɛ cɛmancɛ la u ka benni ka dɔgɔ nka u yɛrɛ b'u ben wa minhum sabiqun bil khairati dɔw b'u la i ka dɔn k'a fɔ olu tilala nafsi amara la o bɔra lawama fana na olu kɔni an ka taa ye ala sira kɔni fɛ ayi ko i b'a kɛ cogo o cogo olu b'i ɲɛfɛ sabiqun bil khairati hɛrɛ ko la i y'a kɛ cogo o cogo olu b'i tɛmɛ biiznillahi n'ala ka diɲɛ kɔni zalika o min ye sa huwal fadlul kabiru ne ye fasamandenya ba ye ne ni e kan ka min ɲini sabiqul khairati ni ye sahabaw lajɛ Sayyidina Abubakar ni Umaru i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ yen ani Usmane ni Ali sabiqul bil khairati hɛrɛ ko fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ a niyɔrɔ b'o la Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wadula bi sahabaw ɲininka baara ɲumanw na don dɔ la a ka ɲininkali nana kɛ a ye ɲininkali fɛnw kɛ a sɔrɔla Abubakar ye dɔ k'a bɛɛ la kɔni a dɔw ye saraka bɔ bi dɛ mɔgɔ dɔw y'u tɛgɛ wuli minnu m'u tɛgɛ wuli minnu ma bɔ u tɛgɛ wuli amadi a ye sigiɲɔgɔnw fo bi wa masɔrɔla min y'a sigiɲɔgɔnw fo dɔw y'u tɛgɛ wuli masɔrɔla min taara banabaatɔ lajɛ bi mɔgɔw cɛla min ye yatimɛden dɔ ɲɛji cɛ bi wa bolobulu bi kɛ nka ala kɛra ɲɛlen fɛn fɛn k'a don a y'a sɔrɔ Abubakar ye dɔ k'a bɛɛ la a fɔ o de ma sabiquna bil khairat hɛrɛ ko ala ɲini ko f'a ka a tɔgɔ ye di dɔ k'o la nka anw ta n'an ye belebeleba kelen kɛ an sigilen bɛ to n da to anw belebeleba in yɛrɛ kɛcogo ɲɛmɛ wa k'a sɔrɔ n'i ye dɔ ka a bɛɛ la o an da kunba n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ kɛ kunba kelen ye k'i bɛ taa kunba kelen kɛ fɔ kunba in yɛrɛ tɛ kunba ɲuman ye k'a sɔrɔ dɔ ninnu olu kɛlen se b'i ye jɛnɛ gɔngɔrɔ ta ka bɔ sira la bi Abubakar y'a tɛgɛ wuli k'a sɔrɔ ko fitinin a ti ne sigi ɲɛ nka anw teliyara o mɔ nka y'a kunba na fitinin fɛn fɔ ala kɛra tɔɔrɔ a sɔrɔ Abubakar dɔ k'a bɛɛ la a fɔ o de ma sabiqun bil khairati minnu ye darikɛlaw ye hɛrɛ kow la i y'a kɛ cogo o cogo u b'i ɲɛfɛ nka fɔlɔ min n'o ye tɛmɛnikɛlaw ye o ye nafsu amara mɔgɔw ye filanan n'olu bɛ cɛmancɛ la o ye nafsu lawwama ye
adamaden nin bɛ an yɛrɛw dacogo la lawama n'o tɛ adamaden tɛ taa yɔrɔ si i b'a dɔn k'a fɔ ala y'an da ka ɲɛ ni adamaden ye kojugu kɛ maa i ye o maa min ye o i b'a ye e yɛrɛ de bɛ tila k'i jalaki fo dɔ la i bɛ kasi o la a bɛ kira b'i ka don dugukolo jukɔrɔ maa min ye koyi mun de b'o kɛ ka d'a kan ala ye ni yɛrɛ dan ni saniya de ye min ye a lasiri ye ni a bɔra o kɔnɔ kun i b'a ye nimisa ani n'a kɛ di o bɛ sin ka na yɛrɛ la taa se t'o la o b'i n'a fɔ n'i taara ɲɛgɛn la kɛra bonya a kɛra ɲɛgɛnɛ ye e yɛrɛ i bɛ ɲugu i yɛrɛ la sisan fo ka saniya lahala sɔrɔ ala ko o min bɛ k'ala farikolo la an ɲɛ o la dɛ ruhaniya fana na o fana de bɛ yen o kojugu min n'a fɔ ma jurumu n'o de ye ni nɔgɔ ye a kɛra adamaden fɛ i yɛrɛ ma ye o i b'a ye ni bɛ jalaki daminɛ f'a ka taa yafa cogo ɲini o nɔgɔ in na o jurumu in na kɔnta kumaba ɲigilen bɛ to a yɛrɛ la o min ɲɔ ye dɛ ala ko ne y'a dan n'o de ye i bɛ sɔmɔla k'a fɔ kuma jurumu o t'a lasuli ye saniya in ne ye lasuli ye jannatu adin yadkhulunaha yuhalluna fiha bi asawira min dhahabin a ko fasamandiya ba in minnu ye danuw kɛ ko ɲumanw na alijinɛso dumeta b'olu ye u bɛ don a kɔnɔ u bɛ masiri minnu sɔrɔ a kɔnɔ u bɛ masiri a kɔnɔ ni sanu bololanɛgɛw ye ani lulu fini min n'u yɛrɛ b'o don alijinɛso ninnu kɔnɔ o ye hadirifini ye i n'a fɔ suwafini kama alakira sallallahu alaihi wasallam ale ko cɛw dɛ diɲɛ kɔnɔ yan a ye sanu masiri a y'o to musow bolo sanu kɛ masiri cɛ la a bololanɛgɛ a karala la a ko a y'o to musow bolo n'a ye muso ye a bɛ sanu kɛ bololanɛgɛ ye a b'a kɛ kana kɔnɔ ye a b'a don a tulo fana na nka aw cɛw k'aw ka ɲimi o la o ye muso masiri ye kama alakira yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye bolokana kan yɛrɛ fana na masiri a ko ye muso masiriw ye bolokan ani bolokan ni o masiri alakira ko a y'o to muso bolo o ye musow ta ye alakira ma bolokana nɛgɛ don sahabaw m'a don maa ɲumanw si m'a don a ko ye musow ta ye alijinɛ kɔnɔ cɛw bɛna don nka ne min ba n'o ma k'a kɛ diɲɛ kɔnɔ taga saba ye alijinɛ ta ye i bɛ k'i yɛrɛ jɛ alijinɛ na tiɲɛ don alakira ye bolo ŋɔnina masiri ta wɔrɔjɛ min don bolo ŋɔni na alakira ye o kɛ bolo wɔrɔjɛ kɔni na nka a ma kɛ sanu na ka d'a kan yɛrɛ ko cɛw ka o sin b'o la a de fɔra ko alakira ne sallallahu alaihi wasallam nka n'a y'a sɔrɔ bana kama adamaden dɔ diyagoyara ka sanu bolo kana nɛgɛ walama bolo ŋɔni na labas o ye furakɛli kɛ nka yan bɛ n'a masiri de ye n'o don o tɛ masiri o ye diyagoyalen de ye wa qalu alhamdulillahi allazi i k'a dɔn
o dangela nu wala nyumangela olu ka daguram na be fej memo alhamdulillah tani ala tay allazi alami azab anna ala hazana min yedu kashi anu kono gwa ayo ta gwa ngaptu he bien sigi ko bena bo bena mino ko bena bana bena ngoy mbey o bede bane ni fasay pabla al jun sokono ala rabbana ikado ala la ghafurun boy kado on dabamay ya famata do nap ma ya fa omo kanga jengene undla etli kanga lebu sutra afo asaya ko nyira bane de nyawa bana kono dimi bana ko bana ko bana bo bena nyira o shitei ala chana ye ya famu sai wanda anga jetini zoro koy shakurun nyumandana bayde maka mama siromi ba seno ni on lade fasai allazi ahallana daral muqamati afade flaka amla sigiro joyro o nyumana min fadlihi ika fasamandiala anga baratini zoro de ndaw nga barano la masna fiha nasbun sengendan zoro aljemi ngono ya wala masna fiha lugubu on nasabu abe kare ngado nyinni ga bonay nasabu nye jakuya fanga lugubu esenge ko fammi kondi ga bon mana utei wa senge na takuno ay ni daw ga barano e nyum saka turu ngoray onge halana min daral muqamati min fadlihi ala nyega fatama ndiyay maka baratini zorode fasay ni mangutu mi mbaka ke je era kono ya adabadini go kaka ni nded la yere mana tonyoni boshili ngalo namara fogo beketa muso so daga bana kasoro ton fo mali ina kono ko beko lata ala ko esna ka nyina go yera yawa nganyina bo nyina bo nyuma de of may bijay kato esa wala may ni ka soro ni ka sonu akana laharaya ngane boro kono ko gata ida kaburu ko ni frijani o kele ni o mayne kana sonde afuye chobela ukini ka sangazo cheka na kaburu kono ni ya do tna sega ke wa ema sangazo nyina alijina kono ko minu nyo nyina wala fo ka fe sabiquna bil khairat ala ko fo ma fe basoro lu be nyefe odela ni ala ka ko sallallahu alaihi wasallam ko wati dola alijina kono ita sangazo laba mbali soro me ala ko dola yo wati ko la yo fili laga do damna tla go fili me wala ko mina o doro to mina o be ka kega alhamdulillah so ko to laga yo ko to tla ta ko werebe ala ka ko do bali tuma be soro o yanga bara de chena boy o kama la ka ko la ala ko la ibise ka minta ni tabla fiuta o de kapsa kasi ka kwa fa bilo ba la ko ka kadam ko fila ka ta do ta ko bla ka do afle o kama tilama ani ala to kashiru haniyati dalil ma bitla ka karamo to che ku goni mi ga ngalo cho ne ake mo ko yi kamar maka maka ke jola ko sabali ani mu yumi nga kala mo ke kalu waram nga ke kariya dana kalu ake mo ke ko itele ra ko tele ma ko sa wanda fuita chorba ka ala to wayna ga itele ra ko wa be fori ko
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Aku mamnu dah nulu kera fitri wala yene alamo. Aku janaba tasma bolu yede. La yuqda alaihim fayamutu. Atasmai atnau jeni foka tufa. Kasinga ko era banza ni sa dimi bana. Ko saya ta labli o dia ko ko ero. Kon na so janaba de foki jeni gi fa ta bana nga. Ela ko fali ta labli de. Anga ta do sa. Sai kele o nena kama. Eko be toro de lata jenni bi geto jenni bi geti ni wulo bana ala ko wulo kurabna daiga muzo kajeni ko be la yukhaffa anhum ala azabaha aqalla jabat atifi yaw kade daiga nay zi kullu kafurin akui kado kafo ni minyesimno fitri ngole bawdi munu mala ko suma je kono ya ko be gara je gri no fe ala ko makala fiu ya bulu da chugo ala ko tala febe kara je soro je to je dawla tigiya la harama kusuma wa hum yastakhsiruna fiha kon betlu magwe banyina katlu ka magwe kon itlu ka bora bamana mana mau kanga turami mitlo kai magwe ada guneru atoraledu abe magwe banyini bulu deme banyini ko guto janame kono yasasiruna gutla gwa atoy magwe banyini rabbana wafasa andigala akhrijna ala ambo janame ngono de namal salihan ghayra allazi kunna namal no garagoni he amina wala nyuma ngadre min nanga wala jugu tekle nyogoni ala nya ambo ni zey ambo koy ami de la ambo na mora ni zey amna wala nyuma dege awo min nanga wala jugu ketta tekle nyogoni gutlo ka bodani أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من يتذكر وجاءكم النذير أكو يلا سان جولي كرا إفجع كونو دي كلي جولي كلو جولي سامبي شامام جاء كونو وسامبي وورو وولو بلان ناني duru seki kono erando fodo be ko ala ko yala o wati mingira tilaga julbo kono kalu julbo kono su julbo kono masika tashi o wati jamay gonna fo ipor nebi ko gi iblaga sagi kibitani manga wajakumun nadhiru yala wera sahage foli ngono ira katashi kanai afo wajuli kala maso mo ke so dara ka fo karta ikata chugo ni ifalla jenata ko ni je nyom lata la harata jade mo ko ngadda bashi mo dakura shime je yashi mo fe karmo shi ka kuna fani masemo ira kanai tashi kayi nga yala atwadi ladli keba so dara keba fana mana imowa nana dire ngayo lu fle mana ko volawi anyo fle yere jere lawi anyo fle ma korba ko volawi fadhuku ala gufmana ay afma ayna ni kasade wa mali zalimin min nasir aywa ayna ndone min daga daira ka kada ka ito ni ga je kono akara ay rude la amma sigi nyonga sigi tere gashi masigi kuryo gashi masigi bango amago tolla fanda wa hakla lu yutugo ala ko ayo to ni ngabe kara awdila of ma de ma tisoro to njula bide ko mali zalima min nasiri
inna Allah alimu ghaibi samawati wal ardi innahu alimun bi dhati sudur. Kika do alay doni ga baye sangulo ko dugolo la andu ko dugolo ay ceyere lay ka do du kuna ko yere de o do ma de alay itse ga do masamina no ibla kika jongwala fayo kadaye amana de soro la bi ke todi jongwala ala ne lingeta e bi du ala bi tabi du roti law abi du suna ko do ka soro make kaka nengwi dimo mingera o ya fanyi zuku era tatade mingera ne de ya famu sai ande sero ya fanyi ni fanana asro ala ko nye wati dimo awalam nu amirukum yala ni mashi haga dimo ma fihi ma yatazakar fi man yatazakar wati jay ngono tashiba mi tashiba o sigi tashi kaka ko jugu mana nyuma yede e moye kama qur'ana kuna fara wa bil athar hum yastaghfiruna o du utla mo fe ga fara mamiru ni bu yelama ga soro tashi to we aye jeta soye wala karta nga nyama kono ni ngaramulo kuma ba ala ni ma yafana karta mo ne te mo dala koy dale dlaka wado law yela ma to bini bo wado la sno ko te ka banyo ka pew wuli ku jo na fla sella nyeji ubi bo o bil asharum yastaghfiruna na ma saka wuli ka na fla sel do ba sura dale ke jibe ka bo yela ma to kata ke mama hadi ajira ko do bi ke arawade baga tugo to ke wuli itese koy akonga konatabe nengu imla to kala kusuma nengu dabro de kamo hande farko to masaka wuli ka ajira farko la nengu labla yelma astaghfirullah Allahu akbar ya ala arawade te foye akade nga wuli ngande sele refle koy on be jom wala jirali ala la on ne era mado ko kera kun ala ko ale fane ga fure o eche wa imadu galela hal du kuna kwa nyabola nga ay jom nda yiramo kanga awelo no jom ni amara de sarola o ma kera kenyere lay o ma li zolmina min nasir ma to jiw ko de batti sarola bede wala zi ja'alakum khalaifa fil ardi ako ala kelen ale de aw ke dugukolo ka nona bilaw ye o aw bilala minnu nana o bɛ min kabini o yɔrɔ la wajuli kan ka daminɛ a fɔra dɔw de kɔ o bɛ min o sengolabaw o nafolotigibaw o jangamjigiba minnu dɛmɛna o bɛ min a bɛ sumana k'o kelen de bɛ kaw kɔnɔ famani kafara fa ale kufuru nin bɛɛ kɔfɛ sa ni maa min kɛra fitiri wɛrɛ ye walima murisa ala ko ma ala ko i ka a tɔgɔ ye di fitiri wɛrɛya o bɛ sɛgɛ dɛmɛ ye a tɛ foyi tiɲɛ ala ye wala yazidu zalimina kufruhum inda allahi ila makta ma murtilo nga murti wala ma fitiri wala ka fitiri wala ala yoro la ati foyi faraw ka na ala ka dimite illa makta abe yoro de jiya ala la abe ke ka ala ka dimide san konte ala mu ika murtiya ay kanare to fi dala ولا يزيد الظالمين كفرهم إلا خسارة هل بيعمل سكاكا كافر وكامبوتلي وكافريا أتفوي فراوكا فناكرا بني خسارة إذا مرتي أنا ما بي بره دسيمو على ته aminu muritir alamo kira fen fen tela
kananga mo hotlina sallallahu alaihi wasallam ko murti alamo ay munye ulu to che o yato ali sisa o bona minu be ulu tafa ka boku borula kay bone ga febela foy tege ka wala ko akara jinna foy yere joli tafa ka famo ki borala ka pa borila o do minu be ka bugo kan neni ko gwe nga buga dugula o ni mbagani alamni wala madina bi bema fo lu bora ka dala kawdila mini ko jugo ka kiraw la ka dala ba shita fa ka boru la jeri bonana wala de bonana qul araytum shirakaakum alladhina tad'una min dunillah afo yere yala akama kaminu ga ala janyanya ala kunga nyanya ala flawni na bolu wele ay jirande kana ala tade aji gida mo min ga bulu mole min ala tagalni aruni ma da khalaqu min al ardi akondro bien fiu ona nyono allah ta o zamanata o bulba min ala ko sama honda fu u kema keta yoro min da du ko la du ko yoro ni men no yu ka dalenya ayo jirande awri ado tato yo aw tara jiri tige ne ba ka lam go fo de jiri tu o de jiri fale mbaale ade ma de yale du ko mi na fale lo ko yala tay u ye ere dawa ay u ye deni mo wa ay u de bishu ko wa ay u awru ba do ko ba na ndinga fa be ala tay no na tabe akabe ku ni ala ke ci ko dita namu ni rasul du ko ka am shirkun fi samawati am lahum shirkun fi samawati ko yel aya du ko ka nu ka no moye dali fena fitina bele wala kuma na yala daba do be nu yo dawa basawa toriwa tadi ko no fa do ga dafa we wa ay aga do ishuta uyi kuma sangole rasa ko ma ka doni tayi na ko zaba kuma na una ala jela ka sangolo yoro jimenda fana be mi am lahum shirkun fi samawati o dolo ye ika toidi kondro ka dale do de ya biye finda do wa mako bata do wa monata le uza ta do ko bulu le dale do wa jo batla ra do titi ay ko joy gat aka dale de amma le yera da ta le bolo yere wonate tabe adama de ko ni fili ga jude am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin minhu tari yala abani ta bulu jugo min gani yewo ni ade gafe do damo ka koro ni o kono kuma abe ka barako de ka wa o wala wala lu de ni yewa o fanate bal in ya idiz zalimuna ba'dhum ba'dan ila urura ako kuma remi to jugo kono be ka modmani futa ka nyo mala sati kiseta shi jabala ya woro cogo fulu atwari farade bo ke tala fiu nyoma la sadu inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula dra ako wone ba fu mo da fu ko alami ne ba ko faye masangala ko ni ako sagulo alle ke me ko mine awni man do mana korwa ako masanga masade ke me ga mine akana shuru aga ko ni wala da du kulo bo chokele la abaka bulla wana tabe ima ya au tega some alili billah mala kuma tega ka karga benai ni me alaka minande kota ina anya fo tugo mi musaddiqul ma bene ya de ani wal jibala autadan wal ma rawasiya shamikhatin wal ma anta bida bikum o minu bora kulumo sansi be ka tambo ga sisa
ka fo tiɲɛ la kuluba minnu bɛ dugukolo wa kɛmɛ ka dugukolo de sabati o bɔra o ka sisan de santi dɔnnaw b'o kan sisan o y'a sɔrɔ Muhamadu ka kuranɛ y'o fɔ san 1400 kulu minnu n'o kɛmɛ ka dugukolo sabati ka taa ye fana o kuluw fana bi boli i komi kaba nɔgɔ kuranɛ ko ten wa tara jibala tahsabuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahabi sansi fana taara b'o kan sisan furu b'a kuluw bɔ ka a jajira ani a tɔgɔ di a bɔ a ɲɔna cogo min ka taa jira a tɔgɔ di continent a tɔgɔ di karatu ninnu a bɛɛ bɔ a nɔ na Asie o Afrique o ko nin bɛɛ bɛ ka bɔ a nɔ na u yɛrɛ ka dɔrɔn taara b'o kan sisan o y'a sɔrɔ masa min ye Afrique da ka Asie da ka o tilal'o la ka bɔ a kuranɛ kɔnɔ aw ka walanda kuraw e Muhamadu ka walanda kuraw ye o yɛrɛ bɛ k'a fɔ tiɲɛna ko diinɛ kitabu kɔnɔna min ye Ala ka kɔni ye tiɲɛna k'o ye kuranɛ tɔgɔ ɲɛ han n ka sɔn Muhamadu n kana sɔn a ye dɛ nka kuranɛ tɔgɔ in kɔni san 1000 kɔ kɔfɛ o diinɛ kitabu kelen an bɛ ka taa bɔ an ka dɔnni wɔrɔlen kan fo an bɛ ne k'a fɔ ngalaku tɛ tiɲɛ an bɛ ka taa segin Muhamadu ka kɔrɔlenw kan o de ye kura y'anw bolo maa kɛra nin silamɛya in na o silamɛya ye tiɲɛ ye maa ma k'a la o silamɛya gafe ji b'a kɔni ye dugukolo daba ye ye tiɲɛ dɔ sɛgɛtɔ yan mɔ nka anw diɲɛtigiw yɛrɛ de dɛsɛ bɛ k'a kɛ layi sa o de diɲɛ wa fa bɛ diɲɛ na wa o diɲɛ dama ma de tuma na inna ila rabbika ruji'a o fɔra kabini a daminɛ na o kabini wahayi fɔlɔ fɔra a t'u ka dɔnni kɛ a k'u ka ɲɛɲini ka t'u ka recherche kɛ recherche in laban bɛ na taa laban kunkolo bonya na yɛrɛ bonya na yaada la la yataga an ra'ahu taghna n'a ye k'a fɔ dɔnni y'a labɔ ko a kunkolo bɛ bɛn Muhamadu kabini wahayi fɔlɔ Ala y'o fɔ Muhamadu ye a fɔ adamadenw ye k'u ka kalan ye k'u ka ɲɛɲini kɛ ko ka ɲɛɲini bismi rabbika u bɛ taa ne ka taamasiyɛn kelen o ɲɛɲinini u bɛn'u si bɛɛ k'o la a bɛn'u bila yaada la fɔlɔ nka yaada in kɔ bɛ taa kɛ masa ko y'i ta ye koyi inna ila rabbika ruji'a a tɛ nin o religion ko in non ko nkalon don sa sɛbɛ ɲɔ ka ɲɔgɔn malasa dɔrɔn a banna ka kuma duman fɔ ko tɛ nkalon don tiɲɛ tɛ a ko diɲɛ ko min ye tiɲɛ ye recherche min ye tiɲɛ ye ɲɛɲini min ye tiɲɛ ye a taara balayɔrɔ jumɛn a tila ka segin région tigiw ma dɛ kuranatigiw Muhamadu-lakaw Ala y'an sɔn n ka ɲɛru dɛsɛ bɛ k'Ala ka barika da nin bɛɛ ye kɔsana kow ye o tuma olu ko kokuraw o y'anw ka kɔrɔlenw ye wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di a ko ɲɛ b'a la kabakolo dugukolo a ko ni fila fɛn fɛn wɔlɔma a fila fɛn ko bururu a ko foyi t'a bɛn ni Ala tɛ innahu kana haliman ghafura ikado masa munyunen do ko ya fanjiro kore anga ko nyamita anga ko kunda chama me nala ga munyuta nyama soro ko bana pew ngabe munyu ya fa masadu waqtamu billahi jahada aymanihum uyu kala ni juguma ya rabbala la in ja'ahum nadhirun yakunun ahada min idal umam wa beb la armadi ko ni e ba ko ni jigina bide kubu kalemuna kala ni juguma ya rabbala ko tugodi la in nakira ja'ahum nin nakira ummu
nazirun sodral ke bala wajil kala alamala la yakunanna ikado ku bina ke ahada kanan babay min ihdal makatam mado belek fefe de benata odo asu ga kam bo tece mo tece da ko tece da ay nala ga cire na am ko fe katam beka wonde tay na so ce ba ko la ataba ala fi duma bado de ta am siga boko nyang ma ra metlena biya gra chodi ay madina ko cendo sala krayo fanto ne do mosa ngo tay de te ni ne te ngoni de te ho ni de min wadi na ambe so lambe so do ambe bo de makabara la ha ga tingi minu ga la grate utana na de yawda ko jésus isa mi na ko ay ko ni mariama de day fiu ni nyamo ko de azra da wata halbi ga isa mana halbi akara so mo muhammadu do kada ka olu bulo isa rabana ko sisa abe jodi muhammadu fanana foga tabe sa wagre ko madi fanana halbi o ku jale do amunu bana ko madi mana o ka madi tinana foga ta do ko le wona to ko ay ni madi na ambi ko fekata ma ko ambe ko yara de kono agara chukuri wabega wati bitumeka tane kida waletu esa wote ala sago de fe ko de famu ala fi tuwe de kono fe amogo tila ere ibe tuko ala de no fe falamma jaahum nazirun ma zadahum illa nufura jaara be faledo yawdo fana be ko de fo yatirba mo ye kado an goni na siga fe nga he anga gafe o ananga manyo bo alama do noro bo kuma seledu no amina tatu kala ya no abina ye o ruba kala karan na ko foku jamano ye ko bi nguna larabu ko bi nguna kada ka ko kora o gafe o gono wata mashan la watu sira kama fala ma jawu pati o lutila ka murtala karama ka beka kele de beka falamma jaahum nazirun kamo do nye ko kuma ko kakuru ko almamu wila kutubala madi binana watu suru yana yalla be alaka kote wanya bala chuma tamashaw sarade watna mabule to amna mangame ko sisa ko karbo beida de madi ko to washi da kono ble ko korami mo korono ne mingo wele alu go tewo olu ko asuru yananga olu tunase go time wakana ko mo tunu dade kadaka nuko ba ko mo ba ko madi play ave do daga ja ko la buta ko ba o de ga ba falma ja hum naziru tuna mina ko madi fole na e zada hum nufura ay do foro ko murti de ka kadaka abulu kono madi bina oluka miriya kolo ni filiminu garabolo no ye olu do buya ni daraja birfini kono olu ba fe ka to buya ni birfini koro ye madi de tina ma dongo fo ale bina qur'anu ko mi muhammad ye minge o ke walila ani muhammad ye wala min di qur'ana madi na kono de bla kana ka abana ono ya soro nene buya soro ngalo doka wala doka de tiche jakwala ibna mirisa ko ne ka bonya de jongo makara ono kra ala ko borala don bo be rofle istikbarar ko wurge yera bonya de kamade murtli ngoni ala ko de ala ko yera bonya do ka yera makara ka bonya makara to do aka daraja makara to do filardi du ko no goni jamana ko no goni ka fu ma tieye umar ju ya yede ga boyani togo ani soro magara todo o magara sayi ko ti da mo goyi da ba jugo ni ngane jugo ni bara jugo bo bede ga sa muso mana noro ngaduga ma di go ngasa ka boyi ala ko wala yahiqul makru sayi ila bi ali pata da ba go kala mo namara ko dabale be mino lu be koy
dabale bi minu mina ko lube akala minu akanga minu ka bolle mina de on be dabal lawa abe shube nyanyo la abe ko gono nyanyo la wa ayagali jigi patula mara sino ko do me ko picho wala ke o itle la ko ni ay famya soro fana pati padinya sino ko ni amma koro ka kubeke muso ka cey halaki non nanga mo bew ni mo faro la moy de uyu tad dabalu ke ka ta fu kono kata addo nyono chorba dama lushu bole do ba na kala anda pichone afana atwade afana atwa sinema dunda afana ko kala mo olbo nyoya tukorai pichon dana buka hati pichonga prugusu ben yere ni kobra ayru dedo bena chemo ngala e feno de damo ayato yi fama ne ala damo ako jago la faka ado adafano ubella ngolo bulla ko pichonga uga etwadi komi sinafo uga olu ni mienga uga kaile bo kachola kuchala emayewa ube makele unde ko ne akanu me chugo dole ube me chugo dole ngango ni akora kana pichonga ko picho era nana kuruguzu amagorba bella gulo bulla ala ba wala hegul makru sayila bali hey chugo do dabul be mino be de yenda shido ye anda dabal shido anda la todo ala yam la kata mahdi ga noro thana nego kibiga ala todo ni koroti doni fenda ko on zagare ambe mi ga noro kono de bi kele fon on ye amaga jode anda fendo ala re ala to ko bacine kono ga minda to ni le be ga wurudi ni wusla no ga ta ke ga wuta wutu ga ne ga woro bla ta subana ga ga ala ko ta kala mo ne ga woro wusla ko na ala sonade do nde ka be ga kuye mulo manga ni ta soro fiu katla ga tan do ado da fe o kele o ni ishu ga ba ga den kala sisa iba kala de kale honda saru ga dabal gala tarafo belengu ka ta adeshi utlale usege to worto bu ku weso sa yoro dala ko nyimi kadra ko kwanya bala ko ko mormo to mbala to nga kama shido ta nyake ka de kulugutu ko nga karsa soro la nga ba ko fo be fo mo ko be fo tabana olu mo yorami ne korom so debe o de wole ko be ngay sigi de no ngosi mumna ko sigi ko wa ni ne kera ko ne sigi mo be ga fo aw mulio to babu ku umbora nyenyi nuna bele dugu ko nga wi ku yo ko nyi ga de ku ta de bela to nga ni wala to ha ni ta foi to nda bugiri do nda kolonindo ndala to do ala imna kata chemi ga noro kana fonu ga noro kono wa noro ko luga nyini tnase ko ye ko ne ta foi do aku karsa kon ga ko bana kuyo soro
ne be fo wele ngo be fo ako nam ga kamel ngoro som ne jine ako ho ngo wa ningarata ha uga fogo la isoro la de wili ki jode akwa ba kalamo ngo wa ni ba kalamo kamel ngoro som ne jine ay mo tana fo jirbula ndala ga nya fay wa kuma foro mbalma dobe o de ne la donia o wuli ki jode apa ya fam antara kabita hijila kana amasagi nimbekara abri net awa abedo atedo kaw fondo baleka ndore ne do de bugrito de kulunindo ndala toto imam hadi bin ala yo foko bina dina ko korta la ala ibla kato de ngeni kana nyembar fatta ko mo kadu kolo kono kamo kayela ko waji ga ko mo kadu bakono kayela kuluka kata barfa cila ayra ko danga to yere ngala ko ay o ni nyese mo ino ala de be nyona sane ni la daga buri tari latna ko bala ga hinana be joila ansar nyama ko mala riyad la kale amta fana wadu la ngamuli motar tarache as mulu sinaga kale fana te on na fana trina wel dawdu go diga bangal sono blaka nani gara tara mol so ko motar de kala amado mu gida ga koy ala ra do kabar ko ka ma dabo ko made motar pa dabara de cheka to umar gon katu ndaga wuli tare do nga kran saru ganya mai joila ala ga hinana bi ara dia borobota o ba ke plaga na borobo ne rai ne ta do be yero ala ide blaga na femina ni femi de ne nyeshi mo ma dama ne bo bara la e bi wuli dugo maka ta ina ala be kala ne tew ina ala be kala ni wati sera atigala ma bitage anga mobili beni ka kale fo shen saba wana sakene nu yere sorga betula usal ne kalena ka kalena na jo zega ndado ngoni mobili daba be ne bora to ga singa na jo mobili kala ndo kondo ala fe ganne range be ngale tola mobili kono job na ka wati mi me mobili daba ngira fete nere sigila ngon o karla kalen bo kramul kirate do ko ne karla ere mamna mobili ba ko mama wala kasraum be nen sperga ko ma yisro ama ko flare mbago namune ko mama wala o mati wala ngana la ko mi mo bi bode o lu taro kambe yere sana e fana grati ala e modo bla ko do de kamo no mata fa ta wele koy no dafara te se ka dabalo ala be so bla de ga sara bana habitawo ngane ko tro ma so ko re ira jena naka kadwana naka angaro ile ayo chetire ngano ma fami feta ibi yara de lebu kuma wala yahikul makru sayyi illa dabale chede ngala ko he awta famu no na mo do aba yara lebu de dabale bunu no lube do ba la ka tanga jugoro o ko da ke dabale mai de ayo lu ta katame lu tu yara bulu فلينظرون الى سنه الاولين
ko yala o be fongore kono wala mo fongore la jafana kara alaka la da koro nu nyewa wa ko yala ka la da ka koro de alaka ma kangere lo mbe ni mo fara wala ala wa bulu sinyana a ci jen ka dangaro la fiu ko mo gulam Muhammad ko alayhi salam ala ko mo mama beka du selege nani kono photo lu sorore o ya arab kay safina dunu do kastenu imam adi ko celo ni ndakura mi fara ala fe akwa kana ka kono ko so selege nani bigini bo eto bigini bo ko ko do de akoni rohaniya ko gode mama bo kono chela musula ko ibeneka tasabe ay kwata kwa laka magawla ngala ka tanga ko inni wahabta kullu man fi dar Oi mama de ka wala walli ala kan ndakure akana ka kono ko munu meneka todi bigini bo so ko nani kono ko ko do de ko tade je fambe mama itega do bolo ni be nga bar la nyama abada fabe kasara lawa fabe bonana wa ko mo do mi to mo do ko do bu nyawa mo ande kele nyu ama fengele ni ama mi nyama afte ko yew ala mi fa wala Muhammad nya fa ngo o asro fie bana bi mo be ka fa ko fa de afia mi do kuru mina kuru do na boy imam hadi bulula imam hadi ala je ako famila de ndere bulula wa akun na peu onga ena ala tebe mahdi ga barala wa yere nega to de italaw ni tala ni nega ubita kila de gani bala tebe nai aga हमारे गुलाम है गुलाम तस्मा या उनका जोए आई उनका जो का जोए तस्मा कोई अलग आवाज दे aga हमारे गुलाम है बल्कि हमारे गुलामों के गुलाम वो कसरना मशीबा सुगाला को हे वो या उनका जो दे से कम आला उनका जो था जो से का फेंगोला ko no nguna yoro goni mina kelela o bisuma de koy onga ma diga la gro nuna ne do tasuma ida imay bekada onga ima ande la plasin kele kana ga libama ma fa anda to sidigi adam ala ga hinal bale o e quantita nu be ko onno lo sura entraîneur ko ataro fa mataro ko afana bitaw wati siledo ay bo kak aw kata olu tarawo ma kelema bula ma kelema bo ma diga bla kuro nuzura la kata sisa wala ko Yesuga presamo Amerika ga presamo France ga presamo Allemagne ga pre hey aya fo ga kelen jode nga cega di bisu lu tara kene gay Amerika ko teb stop ay kala jo resu côté lu ga président côté nya tro Putin te de Putin samay France Allemagne demana bay mbe kam ko yasra fatma bo be rutisa on batu kerke batu mlala jiga avion mlala sambe gola mlala golega be jore turai on go kala nyama mo aywa annana deme Muhammad de kamo anda arabu yekoy iko mi kala yugo ya barata kuma on mita ay srada mo amita fom pakita jamana na pa kana tay to asa ay de
nun da to do fay mo no ya fu koy ya rafat boy ya rafat bo 24 dirham ka boy aga mare ulama bele ulama ko ulama kala kasma o yanga jode asika fu kana ayanga dagoro nu nga jo fana do nye mahdi ka bayi do de ago tasma de hamaare ulama o yanga jode jomte ka mati so bal ka ulama ka ulama ay anga dim sanu nga jo fana do kala ada jora de koy ala ko ay do biya ko ngata anduna biya ko ngata ma nga sor laga ci on zura ka bawo visa tay amal mo ala bewo ngane na awde tay kuma da flane ala be de anaka kaba ko bebe ngabe kaba ko jira chemnu nga baro yara du kamo o chewbe mi be ko akana famo akana kena ze kana kana mulo kana gari on go danga to ala ko mbaw de nyina ayta nadura famina gusma ngam yala kaba ko khalifatul masjid الثالث كلمة سوانا عليه اللي دي ينانغا ولي كو بلاوني كسارة نبشوا في مصر لا الله كافة كرباي أفلمن ينانغا ولي جاءوا بيتنا عندنا فينا أمس مانا مثلا وبين أنتك دومي كنا تشاد أنغلي مندو أنا ما أعرف من يومه nga kibara diramo ala ni jetiga na ka defe ado e ko ta katunu do taru ka masadla waye o yawon tawata aeroport la kadla ka segna andana decision bu atwadi capitaine naga lettre damo ka ngata barage dugono o bunu mbolla ka katunu u foro ko konta be fita o bare dela o fi abana yere ngawlu sira tasmay ndeye ala ko law ka ko ngata sa ne ba ko aita ko musar na haruna aita firona ka fara ne benay ini ma kuma asma wara wala tan ya fi zikri wala ahmad ka dimso aita ana do ko ala kraka chena me aka dimso nde nu muhammadu rashi kwami dugo ai kan kono on jira bolo ngone dela kan kono ka do formation era la jirali folay on ga kay ngono an sabata fi selbaay ya do rubi dugo blia frafu mbe de min dawni arabu ciya wero be palestinian be syrian be iranian be mun dara palestine de men gamo ngal jimo go te sella de kama go do de kan gutru an ma sabata fi selbaay an entraîneur glé kamno wala ambe kene ka folo woni entraînement la farfoni ani yera di min ala ye o damo do dimse yakene yabe katla kan la wero damo anjiru ka kene no koni ala ka turu woroy andino go fa able on disa du andara rabu min nani madi raka ya information la rabu ko ka tawna ñina za kono ni de kala ne beda o mo minu min nota ta dogolo lu be o mo ta mana yere fo tawna mama blawo ni nene te du mi no te azraman minu mu de ka kala no ngala halala je kan no tu didi ita da kara yere nga san la badana fo karta de kara ñina ñame na mara kara hiba kala ma do fo ka tawna mama blawo ni farafun jama be indonesia chama be karaja subira chama be pakistan ru chama be nga foga tawna cheshima se kabla ngi o illa da bundi mafayo te kalanye ne o me mundo hokma ame wala mbawe he madi gwadano manamde ni dua koro iba ala bajir lawa chena wa ikrai bu yani kunna fiaka ala la sa ala ko neti jeno de pamla singa bla gata
nafiga de jamo nyebi ala te nafigi be on ta ala ka foyi ma ke ala ba ki ala kulli kadir min nambu fo de fe be kali se bala aka mu jina afo alle bi shugo albi alle duguje alle banawale alle bi kana ke wada ta bana ba to kana ba to ka bana ba to dale ala fi mu ngakuru ka de sera labi ngane ne awru de sera ka nyira de ala mo kuma de ni beki yara la jabeli yi ramna ka ba jongala ngala ko ndo jobe afama do ila falo de o wala bin ga fato de mo fa ina de ala bin ga fato de wanyo ko na nyira moy foi ka fon ni nga fa ay ka fon disaka ka ay sanni abiru ko mo ko c'est very difficult ni ko mo ko c'est akabela ko c'est très difficile i ko bi ko anyeti ala ta ka to ife ima do ka fo chana ngunda nyira mo ka surbe ka bi wo eche c'est très difficile nga difficile ne it's very difficult am ta ko era de me wanura very difficult fa fena on di somalaire kada ka alay femi ndamo dango santan amido non sangalen kalo duru ando na nyiro modeu sangalen kalo santan on yo labe dege asabal na muyuna wani fini minu dia angote animi kete ambora no sabal de sangalen kalo duru ala yaundo on mi some muna nani ku amla kanga sege sai ko amu sege blea ai ngalena kudla to e ba ka be aka che sagale kala duri ay sra mo taw nga sra de o ya la ka sra de de ko da mo ndiro ka sura andi go mar fatila jamu ka mar famine jamu ka ta kele ke yoro la ngala yo be kana ka dro ka amla avion kono an yuru ma sigini mi yefiu ama bawo man kenan lay kenan law ala ko ni ko ni afoy bi ira dale mo ko le taka jubi tay ngau yuru ma se ka foy di bolare ala na se kan gala ala ko yi geography mi mai ra fili bajila ala kama te ko bajila ka bodu e ko me ere ma dala la ko so mo ala ko yi ka to danga na lay bara jinde amal mo o fato ya kele na no e mali bilu bay ngona don ba badui mo ko fato aba jogori bi e ko ko te ni ka to fato indala ne a foto mo be sama kana haru dina foto yala wa bal do waji mana bay way foto ay mina se bala de na wa mina se bala mo dala de mali mina na ka ba ngau desara ka bara to de onge ko o chede yo mali rado ale mina nero wahabiyat te kapma tianiyat te kapma kadirat te kapma ansar te kapma do kapma ke aw fo de magore ko khalfa ko ti mali mina gora wala ma karakari ya ngana ko ni yere mali bara fe ba so abbe fara khalifa fe ka koro ne na to diblem to khalifa nan na de ko tabarake o baram me ka ke woni no ya mi ngo tabarake de o ala bi barake sababu nadre era seto la ere ne mo nan diplômé ko Pakistan ibi jide do ay tabarake ni kasati mun jikana o rapport de sira minu ni sira mene kasati kuma mene ku yoru ta Pakistan do dara Sudan atwa di ashi jale bora sango tasrat ningo de bagre chiru wala sa le formation kana agulla ka tano fe ale de fera Chad onu mini family kar male kono rapport de dira khalfa ko ay ni mla khata barake am baraka law de no fe degro ko te on na no de ta barake mi yo fo alama de do kuma nganga baram ga ala rabina no sababu ni ko doni bala o tede fay diplôme soro tede tanga barake de do baraka ke yoro khalfa durna ko mali kar yan ngana jablu ñom sigi kamo atigi be
o ka se k'u koro kana sa aw minnu ne kan ka o kɛ aw dɛsɛ m'o la o ko tɛ min kan ka kɛ ngala y'o kɛ dɛ nka ne ni e yɛrɛ kan ka lamɔ ne min kan dɛsɛ mɛ kana arajo sɔrɔla bɔlɔnkɔnɔ waajuli yɛrɛ dabilela donc mɔgɔw wele kɛ a nin ye tiɲɛ nin ye tiɲɛ a bɛ na de e taara wa mɔgɔw b'a tiɲɛ san ka segin an ma k'an to arajo la yen ngala kɛra min kɛ fo k'o kɛ farikolo de la bɔ ka taa sugu la bɔ ka taa waajuli kɛnɛw kan a yɛrɛ de ye nin yan a bɛɛ de tiɲɛ na cɛ ɲɛ ala koyi ɔhɔ a tigi bɛna taa o nka ne bɔ ka arajoso la a fɔra a ni ce a ta kɛ tiɲɛ ye n ko a ta kɛ tiɲɛ ye e bɛna ɲɛda ye de ala ada de b'anw na o an ka buga kan ka arajoso la fo arajo tan de ko b'an bolo hali ni arajo kɛmɛ kɛra ko n'an ma bɔ ka waajuli kɛnɛw sigi nkalon b'a da kɔnɔ jeli bɛ na ne ko ala kɛra ka sunnati fo k'o de taama mali hasanatu yamsi fil aswaqi o y'a filɛ ko kira yɛrɛ filɛ sugu la an yɛrɛ bɛ fɛn min na ko da filɛ k'o dɔ dun nka e kɛra karamɔgɔba ye ka ban e tɛ dumuni kɛ sugu la dɛ cɛ bɔ an kunna dɛ i bɔra min non an yɛrɛ ka civilisation ba o kama a tɔgɔ ye di musulmanw de ye min fɔ fataw ni fataw tɛ an ka baara tɛ se ka kɛ c'est très civilisé il est très instruit donc vraiment il est calme il est posé aw ka taa ka so kɔnɔ kɛ aw tɛ se ka baara in kɛ fo fata ninnu ka na n'ala y'o fataw woloma ka bɔ an na waati min baara bɛ sɔrɔ ka taa o ko dan taa cogo in na foyi tiɲɛ b'a bolo a banna a ni ce nka o tɛna dɛ wa o de ye ala ka sunnati walan tajida sunnati lahi tahwila ko ni ala ka sunna abada tɛna falen sɔrɔ o la an b'a fɔ n b'o falen ni hakilila fɔlɔ ɲɛ bi ani hakilila nkalon don f'i ka ala ka sunna in ta sallallahu alaihi wasallam o tuma ahmadiyya ntigiyabaw ahmadiyya juguya minɛbaw a dabalibaw a tɔgɔ di a bɛnbɛnbɛ tigɛbaw ala ko a tɔgɔ di a ka fɛn bɛ se ka mɔ ye tiɲɛ don dɛ an mɛnna k'a fɔ yan nɔ 2020 ne b'aw ɲininka a b'a fɔ 2020 jaa 2020 tɛ o 22 de don fo kɔsɛ ka bagamɔ ye 2022 de don nka an ye sunkalo in na an y'a fɔlɔ kan ale b'a fɔ 20 siribe fana b'a fɔ e fana ti kuma dɔ de ye wele kɛ bi ko a bɛɛ ka nin fɔ ko ne hakili k'i kɔrɔmaw bɛna kuma ko 20 tɛ koyi ne ko 20 tɛ cogo di ko 22 de don tiɲɛ na 22 de don 2022 de don 20 tɛ a kɛra 2022 de mɛnnikɛbaw minnu bɛ lamɛnni kɛ olu bɛ fɛrɛ kuma ma ka tɛmɛ anw kan hali ɲininkalikɛba dɔw bɛ ɲininkali kɛ anw t'a mɛn kosɛbɛ nka minnu bɛ ka arajo lamɛn olu b'a mɛn ka tɛmɛ anw kan a bɛ n'a fɔ sɔrɔtuko la a ko cɛ ko de a fɔra n'i ye sɔrɔtu kɛ ala kɛra ka baraji siɲɛ kelen ala bɛ sɔli ka siɲɛ 10 n'i ye 10 kɛ 100 n'i ye 100 kɛ 1000 k'o ye sɔrɔtu ibrahimiya de ko y'a tɛrɛ sɔrɔtu wɛrɛw ko don ko cɛ ka ɲininkali tun y'o de ye ne ko an m'a faamu de silamɛ fana m'a faamu a ko cɛ y'o de fɔ o tuma la sɔrɔtu min diɲɛ na min sɔrɔ o la e ka sɔrɔtu dɔ ala kana sallallahu alaihi wasallam ibrahima ta ɲɛ seli kɔnɔna ta de o ye seli kɔnɔ ko de ye nka baraji ko in na sɔrɔtu kelen siɲɛ 10 ala bɛ siɲɛ 10 k'i kan o ye sɔrɔtu suguya ni ŋani ala ka a kɛ nɔrɔ bɛrɛ ka ɲɛsin muhamadu ma la a bɛ segin de ma hɔn tilalen don o tuma n'a ɲɔgɔnna kuma o kuma bɛ yen cɛ nin y'a kɛ cogo min a b'an wele k'a fɔ an ɲɛna ka d'a kan anw minnu bɛ fɛn dɔw bɛ tɛmɛ an kan janko misiri kɔnɔ tafsiru ni arajo kɔnɔ ta basigi mɛn ka tɛmɛ ale kan munna waati dɔ la misiri bɛ an k'a lamɛn o kama hali minnu sigi bɛ yan an ka kuma dɔw t'a mɛn ten o ye misiri bɛ kuma lamɛnni kɛ nka arajo kɔnɔ o tɛ yen nka n yɛrɛ ɲɛ b'a sigilen la n'a fana danna arajo ma o ye maa damadɔni de ten o kama n taara si ka tafsiru lamɛn minnu b'o baara in sɔrɔ ka bɔ u ka yɔrɔw la ka na n'u y'a dɔn ne arajoso don ni u nana u t'i jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ na cogo di o kama o kuma misiri kɔnɔ ta in kanuna nka kuma basigi la
ayo ta basigile do katama musiri konna ka nga baraji nyinnaw la ma taw baraji sorna la katame ajo konna ka o ma ko benata me sarado ni mama ye kuma do wala ma nyingal do kara on ma famu na ma famu andi siga jabi ka nyew o kuma kana siga hani ma siga do ka fu ba nya fa ina ko fa ba ngole ka nyefo o kuma amada jugo ba aya chugo nyala ka la nyine de dugolo ka bi ko muhammadu ka silamaya saniya ka nyuma jira jema na farajere farafina ala chem la kanu kama nobe muhammadu ka barala ni ma farati ko ga dimisam la nyini ya la nyini de qad harabal maula liman barani imam hadi ko di qad harabal maula liman barani aku ne kala ba I kwada ala kwada la ngai tado ne fam ni mon ko barade no bo ga bir jugoro e bi ne kene ko ne kula mamadi I kwada mo de kwala ta an fana ta nyode ade barazal maula liman barani ade barazal maula liman barani afalam yasiru fil ardi yalaku may yala du kulo ka kala jawa fayanzuru ukafla kayfa tukomi kana akbatul ladzina min qablihim mamunu ni alamo kala ka koro ku may yala ka kbaraw ni yala ulul laba kara chodi wa anallisu la khashal hamira wa sawtahum fa kayfa wa hum sayyidi wa laysidu azharu anallisu la khashal hamira wa sawtahum fa kayfa wa hum sayyidi wa laysidu azharu ramar ko aku mangau jara dan kau kafir ya kau koshite namo manga cisa aku enggak waraba bume ya dre falu ga kashima go chugo waraba chugo la ni gorondo ko kele zamba irai anele sula khashal amira wa sawtahum fa kayfa wa hum sayyidi wa lisidi azharu aku na dai gorondo ko kele ni no grabe ku bijo sabe sisa na ti ma ka gorondo fe ay to ka huwa wo chibe jamaatu betere uga fota ni keta beke nango soye kene mashiti minu ya alama usuzo kungo ku kwada kwala ala ko ku mayala du ko ko kibara mewa wa onye alama mingo fara imam mahdi ala kara sallallahu alaihi wasallam mahdi onyo ga dimsaw ne malikono ya alama ja na nyuma temeno mawla mamnu kwada wala tukumi mamnu kwada la kara la maja wala tukumi wala kara barade cheche kwada la I kwada ala kwala ala bi kwakari wa kanu ashadda minhu quwwatan ko yeru fanga ko ngabo awtay ha fanga manu ngumbe o wati jugula ko fanga ko ngabo awtay akuda Abu Jahal bo jugala ata mo wera bo jugala nga kara chugodi olu be mi o be ko adisi karla ko kibara kunu pew وما كان الله ليعزه من شيء في السماوات ولا في الارض اكو كما يرمي كو سانغولو لا اندو كلا فويتي مي مسي على كاي غلام امر كو على كو فري مادي كو ني على كو على كريا كو بنake ni ya me mamingo ko ay madi ga jama kulu de sirab la nyede ala kra ko fale do itese ato itese o ko ngada flane ko ranako foy kele de kab sika ala ke sangolo wala ma dugolo la sangolo tese dugolo tese kumata dugolo ga damene na sangolo damene mo kadam ga sangolo daba ma dugolo daba ma sa ko la ini de ni bi ahmad yow o kamo na flasuni zigiru fengata muslimo halbatul masala wala ko imam hadi ma ko wurdido di ango ke muso min go jala
mamadi ko bena wati do mi nga ke wati mi ala be mi wati ni o ke ako de kabu ngala bulo de kitabu do sabai isa saya kade o kada ala bi katama jadi be ka kada ka alilu mati yesu atu jamana ko ga ko ada tilama ko ala tauhidu ko karka boy o kuma ne sira ka sabani ke o saya ko wala wala be o kada ala atlo bala o amalu solihu de sabe ko mi nganga ke wati mi chogo mi yoromi no ye ko je abunya baje o ko ma bi drogi bobi tama mari ka noro nun cherli ala be wali juma ko daraja go amami o wali fana min daraja go tabo ni o wal fam ga du ko ga bu nu tega do ablo kaka kala ni angata aw may la be gara ka kono so ni muru la chorba o fewa ma do qur'an ko wa akharna minhum ko sahaba nyo no na tofle ma ila kara ko ngam mando bi na fo samia damine ji no ji fu ji boyna ka ji nye opmana ni laba fana makate ko furo tabulu akwale ka mando be de fo madi ka wati fana o chew ka soroi o muso ka soroi sahaba ko baraji cheto flife ka fo ni nguyenge ala ko ayi e kuyenge wotede sahaba ko aw ka wati de bebi yawa ka ali yawa wa ka Abubakar ba ka Umar yawa ai eto nyini koyi sango do batigo yawa ko ala ko de nyona dimo ala nyabi disukuna nyabi idisukuna mi gona ko do ena la teba ka Abubakar ba ka Umar yawa ai mi kono yo do ala ko mi disukuna ne mi no de yo ko ta ala ko ba Abubakar no Umar ne labi jen ma fa ka koyi ala ya Abubakar de kay Umar kay nguso ko Muhammadu debe nala kira ko o die la ba watla ko mana imam mahdi de bene jora bar ko mana fa ka Abubakar de Umar wara soro jego Umar ya wara wa ando to nyini wala wala ko imam mi nyino do ne do mom li batigi nunde basa batigu so yo batigi nu aka nyinta do ne do ngau tisi kakek mohon ka dine joba ide atisi fone kanu ka aw nyene bedo ko o mi yala ka ba koy ne kanu ye anyine o mi ngode o lu be bitla ka bola no fe na koy ma ka famu de ay flangi na ala koy la fi kana ndo fi ka kula ta je no fe de na fi fe innahu kana aliman qadira ko kuma reme kado ala inde doni bebala wa sebe bay ka fanya kinyote ka fo fanga bana ma zeda ala ka lahinika ala ko ala betlo ngala ولا يؤاخذ الله الناس بما كسبوا على ما ترك على ظهرها من دابة ako Muhammadu de ako na ya soro ne ala bi araba do mino ka ketamo de nyangu asoro ko no era koy nyamu asoro dame ni ma fenda du golo gabli nyabe halaki walakin ga yuakhiruhum ako mu yakaru ya ila ajalin kadase wati mo musamman mingo faledo فإذا جاء أجلهم نو كوات سرسا فإن الله كان بعباده بصيرا نو ورسر أپمنا الله سبحانه وتعالى عليه يلك باي أكا جوهم بلا جلنا شيما دوغالا شيا كبلا ما دوغالا ini nyora inde jama soro dogera kuy kaca sandai ma fo mali famaw ye manyuma be akanne aka du kulenga mali to du kulede Abubakar manga nene ay sabali aya fo nat lama ba ka ka da jogoro Abubakar kan bo de ka caya ka ma waraka imam ndar sigara jotla ka Abubakar ne wala ma ko walti ka Umar ne
ke sahaba jugu ye ko fali ya do kerata du ko ni de ni mina ni danga de famo aw se mi o ya ngara ni foga me radio na no yo ka dina de ka do ko ma nyo ne ayo fata joro mal famo ma ke yo bula ma man ne ndam ne yo kala le fu yi abi faso di ala ka nyangata de mo bokero la amana fe qur'ane era ni alkaba ni muhammadu bemo afo maka gunda be wala ma maka langulo min mafo alaka fenson mo modu golenga obeya o tei sedara qur'ane ka dai turaka ajenna ya bokaraka mekra malkele ngono onala kana aya inde afo mal mangane fenno e akutare ko ni ne ko mamine aw adama dum ka ketamo nyang ma soro ni ma fede du golo galbe handi je fa warate male rugo done ni ngara ala ka gabe sanuma mina ni sanzi tarat nyo fe jogi wa bitla ko o gafe sanuma ni ga cheti ga jira abada bi lu ga chema chiri ma jira anga makro wa chem tiga ma jira ango natabe o gafe kele foite no ma famo mali du golenga onala kula sa ko nine ba mine aw ka ketaw mo nyama soro nyama mate du golo wa a anna du golo famo rawta la mali o yalo ka ko jongwala alay ka o kuma o shenu de na ya soro e ba mina ka ketamo nyama soro mali wulila wala ko ndawulo nga mina jala afando labi hali kuno anga mamudo e voal ga ko voal nan do be marfa mangala ku yanga du damene de faka tafsiru ke to ay do kanyu dara kara ci wodi nyesuma be mi ka fonni nyesuma de ala ko kani yera ko gon kelen jenni ibal mawla jege nyesuma be wa ema kamini jodo afara sirata ay hidina sirata ala angana wado be fatiha kono ki ka angufo ikani kani yira ko fone ala ebse ka tay kelema itna musufuru ko bodolawa ide on ta furu do kaswa ibi yira ko fone todi fodu kanye foje mana kanye o ko mana fra muka be ya be emi muka tife kanye jila kashidam ngani munanga go fo be ka ci sama modo ba kayla ko an fete fete yoro jumenu ibalma do jangu mali de yere ambe bora nyona yi fula fulle do bamana fulle do fula mo kado ambe nyo gufu ambe nyo ngamay ne me tloka bo fa do fe ko te ga dulay tanelo me yay on gala ko ni asro mamina nyama asro nyabe fa ga boy to ni boyra ko dugo ko ndamino mo sanga majira la ka fa ta ga nyangade mali tay nyudi amanya ala fe ya rabbi sungale ya fa na hina min ba kono alaka onyeshi mal du ko mo kergara nyana tasul geraw abbe kan do nyon ke do kara sa an gono gona yara de sa tati ko shite fala raga hina fanda jigita ma shikable ala yara ko sa nanyo jira ala la annengu anan luskunye anaka wala ala masami ya ko ga delide ka ba njabi ko da jigita na ble de nala ta jigita malla tay wala ko ne de ya jigi yiji maga fami ga min dane ngalodu nanyo ka ko ala rabbe ne sawu yo afana ko gani sawu te gani je ga sawu ira ala ko wa yaje de ne de ko wa mulo ba ko sa abi chambulo ama in tabdu ga rabbe gelebe kli labaina wala ma kli labaina abba kan ndo ke aka tabdu ga yarola ala ka jamana mi bullata reka ala yakama aka anga ke wala konte o sika jira ala law don ba tamay fa ma tamay na floti tamay ala bo to jiri ngam bele on don ba may andara kenaga fa mo krebete
dabara tigu ulu gon tew on ni mbe kan def atoy te foye dara kenega ala wato jende kamo fandanu minu ni setole wato ni ko lukade luka ngunanga ma chaya ala kade be sorokana amani ala fa ya rabbi ala ka makutu ala ka jamana makutu assalamu alaikum warahmatullah alhamdulillah summa alhamdulillah ni ye anye tafsiru kana ka inshallah mi ye negajuru ye wati koni tenguna nina inshallah o dabe negajuru la abe negajuru sunya wati kon tara yere de dabe negajuru assalamu alaikum amga ulega ko kabo mi tungara tungara bismillah fadal musalmu tungara denge ana ko mi ana kan marmal ko wali alhamdulillah bako ani praje aba ulega jodan ngone bayin kon nala alhamdulillah tisne aya kiwara sromi ala jamatira nyama ko baba tem suba kusri garati aha ame to kala ta kurni sibe amin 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 ala wasin bolu pa inshallah ala ko kunu amin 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 kalau sa chimi ala ba dana uma amin ay ma ko aman nemo mem ilo hana betul jingone maiga aywa macam ba foku video ka sano ka bani foli kenga ni telefon labla no duni ka bele kamo awele ke watu wero fe nga ni mam musira ka du ka foli ga radio la o fana kan kadaka o fole ka burkina ba ka lamme o ma ame ayini magala kama bere akake foli kala ye muso fana jiga se kadaka anga telega shoma se kata amma fa kana foli wera kade ngani mi zira ka du ka aw bagri ka foli ge ona sama baro arabe inshallah assalamu alaikum jogan bay maiga bismillah alhamdulillah masha Allah awo namba se gi dokolo inshallah alhamdulillah rabbil alamin ani bona ka karmo ko defo wala me tafsir awo karmo ko be boy ni do do tan ga kala ara awo ko ala kana mani karmo ko shi do ade shi ko allahu akbar wa akira wallahi ala ya ka karmo ko shi ma shira mani karmo ko shi ma shira karmo ko be ba su awo am bi ke biya gurena hadu ga ni na ala ka ni wa ala ka no shi ala ka no wi amin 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 wassalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam maiga assalamu alaikum namba so nambaso bismillah assalamu alaikum rezo kulubali ala bismillah awo ala ga kuma a cikin ta ne aha inshallah ala ka tan kesma amin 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 ay ala wali min be ala ko kany ko dai mo leena amin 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 ala ka ji jo ta mo wala ko amin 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 ala ka kesma amin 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 ni ta bi da to lema amin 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 on ta baraji ta ta telefo amin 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 on baraji Allah wa salamu alaikum assalam jazakumullah assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam kabule kabomi ka wori wa nyenu samba ko ke nyenu samba kofe ya nyenu ya yi kira dido awa bismillah nyenu ko mo ma ji fo inshallah aflobala ko aga ta bi shiri kwanyina alhamdulillah baga tu ka am ba ko belo nyaw nala sana inshallah ko ya ba tu ka nye inshallah ondo ay me ko nala ka bi ta mo ni na pour du fa mo ngile aha ko kere ba mani awo mau me ko anda nya ko ga ala diranya anda no te tawnya nala sana benya inshallah baga tu ka anya tu ko na so ko na awo ko ya ba tu ka nye inshallah ba ku bari alhamdulillah an baraji assalamu alaikum wa alaikum assalamu warahmatullah jazakumullah amma ni minu mina do telefon na o ka bani foli ga ko be ka daga burgana ga ba ka lamen direct la bo wara ko ngai wa alaikum salam assalamu alaikum wa alaikum assalam alhamdulillah kabule kabomi bongar ke no ga ba ko jalo bismillah amin lamenna awo
Ngo ame doge alaga keno wayani anga siga kare dige anga ta kunda Burkina. Sanu ka baniro la. Ala ko keno wayani. Nala suna bin wa inshallah. Ame dapat nambe amat dia dapat buka tempo mani kono ani mani koka. Inshallah. Anga ko ni bala kene. Inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Jazakumullah. Nin to ye kulikoro ana lamini an ka foli b'u ye ala ka hinɛ taaba la halisa nɛgɛjuru labilalen don bonya ani karama Traoré Modibo Traoré Traoré bisimila fadal Baginda Alu jangan doge abo akan doge ala kan nala. amin amin Ala ya ko kama. amin Tabu ngoro. amin Program kami boleh gambar kan Surabaya ya tegala tabu ngoro. amin Dan sudah dalam semua orang kita ngoro. Kamu ajar ke atas, nangor ya boleh satu orang itu ngambil modal yang korse. Jadi semangga, amal juga yang kata ini dah, nggak jauh bayar kayak orang makas tapi ngoro. inshallah Di program ini sudah ini mungkin sudah tahu sendiri ada ausra. awo Alam ini ada angin sekarang pasti, angin lagi ada, lagi itu kada mesti lagi lebih. Allah akbar Mami kini ni wala ni kata juga tibi sebab berenang mereka dan berau kalah lah kuah. awo Dan yang menjadi sesuatu jauh kaya, agak Australia ko omyangro. Allah inshallah Ia mau beli, kena buka video ni satu kali mau dia satu dia mau, juga satu apa? aha Tu ini dah kalau tu pun aku ni. nala suna Traoré Tak jauh kaya satu kali, tu aku satu kali kalau dia. nala suna ma fatwa ibn wa macam mana Kalau kena buka jauh kaya, kamu buka lambat, aku satu kali jauh kaya. awo Assalamualaikum warahmatullahi. assalam Traoré Bah. jazakumullah nin tun y'an ka mamuru inshallah Modibo kɔrɔba Traoré dɔ ye an ka foli b'a ye jijalenba don Sombo Traoré fana ka foli bɛ ale ye Baginda ye awɔ joni Jala nɛgɛ Traoré alhamdulillah Traoré Wah. alhamdulillah kita mamiri alhamdulillah Kaya sudah beres. alhamdulillah Namun kalau kita jelaskan. inshallah Aku segi kalau tahu ni macam bakar sama. awɔ Kayaknya lah kita bela kayaknya lah. amin Kata Allah itu. amin Lah nanti no. amin Oh, kau bisa juga tahu kayak deh. Kau apa foto ya ini kau cari lah. Kumba bela deh. Dogora bela lah kau. awɔ Oh, mana tahu ni. Tahu boleh ni deh. Oh, kau sahaja. nala suna abin nya Missionary tahun ini orang cela kalau macam orang tu bawa oleh ada cikgu cikgu. Ada pakai inshallah abin nya kalau oleh kuning kira ni tak, mana tak ada pakai tu orang apa. inshallah Traoré jazakumullah nala suna ma sini nɛgɛjuru sira masi kana don ni tɛna dugawu kɛ sanogo ye sini o kɔni o bɛ bila o kɔmɔ ka d'a kan bo bɛɛ k'an lamɛn direct la wa alaikum salam Dawudu Kulubali ya sa Kulubali bismillah Alhamdulillah, saya kiri apa pun. alhamdulillah Dia mana lagi ni berada di bawah sana wajilah. Allah jaranya Kami tu kami siapa bala kahilala. amin Allah kata orang nema. amin Allah kata orang mana ya nema. amin Wah, kiri. alhamdulillah Kulubali Wah. jazakumullah nin tun ye missionnaire Dawudu Kulubali jɛma sɔduru an ka foli b'a ye ko damu fana don inshallah an bɛ jɛma bɛɛ lajɛlen fɔ ale tɔgɔ la an bɛ se a ka sini masi kana don fɔ minnu bɛ dugawu kɛ banbaatɔ ye sini ɲɛ banbaatɔ ka don ye inshallah taala telefɔni fɛn fɛn min na a bɛɛ ka kɛ dugawu ye awɔ sini inshallah salamu alaikum Kiri angke. alhamdulillah ka wele ka bɔ min Komindi mande Ahmadu Almani. alimami Kurbashi ke. So Ahmadu Almani komindi mande. ahmadu alimami bismillah fadal Aywa, kunye Sheikh Umar Mual pasal ada wala nila. awɔ Oh, tapi sebenarnya aye aku mana hariri ni sanu ko ka jauh awɔ
bon a ye ne hakili jigin an b'a mɛn karamɔgɔw da ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko an ka ale ka mantonw ka furakɛli k'a m'o bɔ fɛn haramuyalen na. Donc n'a bɛ se k'o walawala an ye quoi sabu sanu haramuyalen don cɛ kan donc ale dun ko ko ni bana fan fɛ tun k'a bɛ se k'a dun. Donc a ka di n ye a b'o walawala silamɛw ɲɛna. Ayiwa ala ka walo dɛmɛ ko ɲuman. Amin jazakumullah. Inshallah. Ahmadu Almami an ka foli b'a ye ale ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min na ko tafsir kɔnɔ a yirala k'a fɔ de ko ni sanu bɛɛ don bana sira fɛ ka a tɛ haramuya cɛ kan ko mɛ ale ka o dakurunya in na o kira ka dakurunya dɔ bɛ yen ko ala ma silama ka bana fura bila haramu la ko nin kuma fila bɛ se ka taa cogo di ko k'o yɔrɔ kan. fo ale k'a dɔn kuranɛ y'o kiiri tigɛ o kuranɛ de ko lɛ haramuyara jufa haramuyara o ye dakurunya jaba de nka ko nka ni kɔnɔgɔn taari sɔrɔ k'i bɛ ni ka sa k'i k'u kɛ fiya ale y'a to juru sɛbɛn kun. O kuma na fɛn fɛn haramuyara adamaden kan ni lahala gɛlɛn dɔ nana i b'a kɛ fiya ka tɛmɛ foyi t'a la. Salamaleykum. I b'i teliya mɔgɔ caman bɛ telefɔni kɔnɔ Diko Jalo. Salamaleykum. Ala ka hinɛ Abubakar Sanɔgɔ la. Amin. Ala ka yafa an ma. Amin. Ala ka saya k'an ma lafiya ye. Amin. Ala k'a kaburu nɔrɔ. Ala k'an yɛrɛ ɲanta don na. Amin. Ala ka limaniya di. Amin. Salamaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Diko Jalo an baraji. Nin tun ye filamuso ye an ka foli b'a ye nin waati in na inshallah. A bɛ deli ka kalan dɔnkili duman da. Awɔ. Ko bi k'a ka kuma sɔrɔ. Waati ka teli waati fana korolen dɔ bi inshallah. Waati tɔ man jan bilen. O dɔ bɛ nɛgɛjuru la 77 86 78 53 76 30 27 33 nɛgɛjuru ala bilalen bɛ nin waati in na. O dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamaleykum. Salamaleykum. Ka wele kɛ ka bɔ min? Ka bɔ min? Ale ka. Nɛgɛjuru man ɲi dɛ. Réseau. A ka réseau man ɲi. Awɔ. Ayiwa dɔ wɛrɛ bɛ yen n'o ta. Abdou Demba, salamaleykum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambe foli kɛ an ka ala jɔnba ye n'o ye Mami Mahadi ka kalandenba ye. Alhamdulillah n'an k'a ma Abubakar Asani Sanogo. An ye foli k'a ye dapini mu an na foli k'a ye dapinkana. Wallahi dɛ. Ana bɔ bɛɛ fo ka Burukina bɛɛ fo k'a daminɛ Seni kana Safan ye. Mashallah. A san nɔgɔra k'a bɛɛ an y'a bɛɛ fo. Ni foli k'a ye a t'an cɛ a t'an muso. A n'a bɛɛ de fo koyi a n'a bɛɛ de fo a ka hinɛ Alasana Abubakar Alasani na ala yafa ma ala y'a mago to ala y'a darɔ nɛɛma de ayiwa Burukina bɛɛ an kan ya bɛɛ ma a karamɔgɔ bɛɛ an kan ya bɛɛ ma a bɛɛ ka foli kɛ Abubakar Sanogo ye a bɛɛ ka foli k'a ye diinɛ cɛsiri a n'o min kɛ a n'a wulikajɔ min kɛ a n'a ye wa a kɛra bɛɛ ɲɛna a y'aw bɛɛ fo de a ka dugawu ba a ka ɲɛsin Abubakar Sanogo ma a ka nafila seriw la sunkaloba in kɔnɔ a timɛ ala k'a jira an na ya Rabbi ya Rabbana ya Allah an bɛ foli kɛ an ka sangaw yɛrɛ ye ayiwa Sakora duba min bɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ Bamakɔ yan a man kɛnɛ Amadu Sako an bɛɛ lajɛlen ala ka nɔgɔya k'a ye ya Rabbi ya Rabbana ya Allah Abubakar Asani Sanogo dafin kun don a tun bɛ dafinkan fana fɔ alhamdulillah o kosɔn an ye dafin bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo dafinkan na cogo la ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ala ka darɔ nɛɛma wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taa ɲɛsɛ sa kɔfɛ inshallah bobokaw a ye an ka mufassiru Ibrahim Sako a ye foli lase dugawu kɛ dafinkan la a k'a dɔn k'a fɔ Abubakar Sanogo dafi de kun don wa dafi kun don a fɛ dafinkan mɛn fana a b'a fɔ
o kama ale adaba kama ka foli kɛ dafinga la bugu bɛɛ ani denbaya bɛɛ ya rabbi ala ka duwawu minɛ inshallah dɔ ka ci nana sisan ko ɲininkali kɛ ka o tigi muso to a dilan ale la kalo 4 kalo 5 ko dakuruɲa min b'i bolo ka ɲɛfɔ ale ye nga muso tɛ se k'o kɛ o ka d'a kan muso m'a yɛrɛ don furu la a fa ɲɔgɔnw a ba ɲɔgɔnw balimasiraw olu de y'ale don furu la n'a ye nin kɛ e ka ladilikan ma ɲɛ t'a fɔ bangebaaw ye ala y'o de fɔ ko n'o suguya kɛra a m'a yɛrɛ don furu la t'a fɔ u b'a wele k'a fɔ a ye furu kun ye fɛn min ye o tɛ se ka kɛ yɛrɛ n'a ye e da dɔn k'a fɔ kalo 4 o tuma i t'a ɲɛ dɔn dɛ e y'o muso dɔw de y'a di ɲɔgɔn ma ala ko ni suguya kɛra o tuma na t'a fɔ bangebaaw ye u muso wele k'a d'a ma i furula kun min kama nin de don n'i t'o kɛ o tuma i t'a anw den ye yɔrɔ min ka di i t'a ye nka n'a y'a sɔrɔ lusira wɛrɛ de bɛ yen walima ko wɛrɛ b'a ɲugun i b'o de fɔ nka fɔli kɔni jala in na la o ye e yɛrɛ nɔ ye ka d'a kan e m'a ta kungo fɛ o i y'a sɔrɔ dɔw de bolo ala ko ni nin suguya kɛra sin ka taa fɔ furuboloma ye a bɛ taa fɔ bangebaaw u b'a wele ka a ɲɛfɔ a ye i yɛrɛ ba bɛ furu la yan o don a t'i sɔrɔ la o tuma i ka malankolonya kun ta ka bɔ i ka n'a tɔgɔ cɛ nka n'e ko i b'o dilan i yɛrɛ kolo la a tigɛ to ko bɛna tɛmɛ sira de don i b'a kɛ ten a b'a dabila inshallah ayiwa assalamu alaikum hakili a tigi ye faamuya caman sɔrɔ inshallah nin waati la min ye nɛgɛjuru ye waati kɔni koronnen don an bɛ bawa kante fo an tɛ ka maa fila ɲɔgɔn sɔrɔ o fana ka foli bɛ jitumu sanaba samakɛni i ka foli bɛ inshallah awɔ Benga madu Ahmadiyya daminɛna benga min ka so an bɛ ŋɛɲɛle bi a tulo b'an kana an ka foli b'a ye ala ka sini kɛnɛya kalifa la hali bi a n'a denw salamu alaikum a wele ka bɔ min Zantigila Tarawele bisimila awɔ awɔ amin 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 an baraji jazakumullah min ye nɛgɛjuru ye waati kɔni koronnen don ni an balimakɛ an ka foli b'a ye nin waati na inshallah an sera ka maa kelen sɔrɔ nɛgɛjuru ala bilalen bɛ nin waati la bonya ani karama 76 30 27 33 walima 77 86 78 53 Rabo FM 102.8 nin waati na inshallah jenda i ka foli bɛ ko Abdou Demba ani Namaso Bakari Kulubali k'olu de bɛ ka jenda nɔta awɔ don o don u bɛ don maa minnu b'a ɲini kolokoto tɛ se ka don u ka barajiw b'a nɔ na an yɛrɛ bɛ tila ka dɔw wele ka dɛsɛ an ne ma se ka don n'anw y'u wele i bɛ taa fɔ nka dɔw fana tɛ sɔrɔ awɔ salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum ayiwa dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum a wele ka bɔ min ka bɔ min kati bisimila fadal wala an bɛ foli kɛ baba fɛ ala ka yen fɛ an ma yaye amin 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 ya rabbi ne yɛrɛ la a bɛɛ sigilen non nin kɔni mobili jɔn taara de koyi non ale ka saya kɔni a kɛra nisɔndiya yɛrɛ de ye parce que a ka yɔrɔ ka ɲi bon ni sara k'i to sira ba kan alhamdulilayi koyi an bɛɛ de bɛ ɲini ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye amin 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 ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye amin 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 jalo kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a cɛsiri la inshallah jazakumullah
yara nyame kati bela jenen fo itolan watina jazakumullah baraji ama pasa kata mufti anga mufti missionary zagara kulubala anga fulubaye president folo no e chero e wanda chero anga fulubaye oliye jadi kala folo ye bako kono yanno kutir anga kutir so miene aleni brahma trawre olude adamne ali dorme tambulo kadumo chero aleni brahma trawre numéro 1 olude kutir damne ba damne wati foy tambulo kadumo uberu de bisazu ko moto la kana tlege nuye minimi zora no sera ka so sera odo no masaga sera odo ni chozo la andi ni ma ganyi mango brahma trawre numéro 1 kono ba mi nanya wala alen chero de baraka asro setanye ko sara ngaw nana ka ala kama fota kutri njwa yere ka ko lu ye fofana ala de fenga damna toydi non doydi wala ordinateur kala yoro de kutri ngori soro ka dale fofana de yoke ga fona blemani fona kunne do ana zango nata bandi nyina ka nyuma ko inshallah nyuma no bale amandi ala amma nyina ko ani na ko yere alhamdulillah do ba wele la ko wele ba katika assalamu alaikum abdou demba bismillah fadal ala folibe lama ba bele jide inshallah ala ina ala shego abokar hasan sanugula amin ambe ana jinyo bele jide fo burkina ka ko divar ka ani fena sai jeke aka an ko ni dita an yaye nora dro suranka farala an nafana anya fi dokeranga to alaka demeke abela jilenga dua bay an ko nga dua bay assalamu alaikum ahmad yazi wa alaikum salam jazakumullah amisaka anga umma barakala folo bannu amma nyina ko andi nyina ko dodo bena abebu wele atola miye ala minge miyo de no kunde do cho kunda mulu kabara nunga fofana ega folbe anda di berami sisa bra tarawre amma nyina ko chero muhammad amma nyina ko o kuturi rembi bi million de be aga sorala ngalu ta do adamna ba we jenu ile nga karam nu zega do mina na min meda kanaka daga nan dara tando ko se bi ganya se ode mande ala e mai generalu ni jelati ko baw nu ka ko be na fara ni ancien commandant e o be garba blay o mama ni na ko ande fitri ngole assalamu alaikum Kawile kabomi nela ko kawile ka bola foma bugu bismillah fadal inshallah no ko de ya bola tanay ko ala ko me ala ki ta ko ya kalimat man ke inshallah mo ko ala ka nala amin ala ka pakama ala ko de ala ka daru ne ala ka sirat ala ka ta mala amin ala ka barabada dan wa amin ala ka ta pro plaje amin jazakumullah amin inshallah janan baraji me foma bugu befu inshallah jazakumullah amisaka o de kama sayyidina umar na ka sayyidina umar ya abe khalifa la ni jom lale ko bara sayyidina mawrud hijo sayyidina bilal umar faruku ni bilal ko bara anaka khalifa ya buli hijo kabilal fimbe sayyidina bilal bina muna aboke ale umaru kuma muruta do me kana la kraka makaba fa o ya soro bilalu fofora akonoka atana ka faragu daga cicemblela ya ale umaru ko islamela o sayyidina umaru de kama nayi miro la ana khalifa ya buli ki jo sayyidina bilali o kuma aw min me ahmadiya wala iman fasi nyama ya dawlabi amma sama kabla na Ibrahima trawe na kono bay nato e akanga wuli ka dabla ni chero Muhammad chero ami sama ni kere
na ya no tay aka nga wuli ga dabla fo fana beti olu ka koloba o de ato sambala be million min me ka minabi olu ka sigari no akira umun de kono ya ni ma wara ma fa fiya ngana undara fo ko afale bi gala sade ko me se aga waddo sura de kuma do fo ma sira inshallah ima en sugolo chama tafsir garaw be agata o kuma na namrata na kuma do fo kabla ana tafsir jo na ga nangu ya doy inshallah assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh watu wala teble Ibrahim wati bana assalamu alaikum alebia alef mina ko do fa ba ni aldo ke itila ga anda toro assalamu alaikum sajifu ma hina akrama kala la ya fakam ranem kan ma chanya kanya runga ko kotu ni ma ni ngalim mena bulu ne bo blani tiara la somo ya muso yini ga dia bla tiana muso nzonde ati son salima ko sebe ko amenyo ko nawla agela me doni radi nasra usazib se ko fani min dia wala awa ayi aka famu kafo ya surati selewa na fabi seli babu seli me ya furu ga jako ya ni ka peranguna nya fo chedo nyi tugo mo dedu bi se banga bawdo maka fo ne karsa furu kadaka awe silama ne silama ale silama de on ga me bimina silama ya rabbara folo o gura mabulu aya wele ka ma fe ko konte kerje do me bumana do be bla kona ne pise ka do bro aka silama de kamandara fulu na ba ki buru bola kun yanne ka fo min dake boli mina fo de aya alladi ni bangbaw ya wele ka pama min do atlola abi seli ngesa hanna ka kwae famina ta jai nga ena len nyonje kana boki baga fangai fangate ikono bi tuwa doke ala ne afudo go salamado na ba go salama bla ne ni kafir muso tega sigi ala kono bi tago dowi kada kan ni ko tesel ga ala ka golla isaga salama ci shila o bangbaw fana bo kalamo ne ka ci sira bangbaw moy bae nala sono ba wele ka kangar belanda abi saldam inshallah am do ga ya rabbi ala ka assalamu alaikum warahmatullahi taala bita ma tiga jori inshallah taala wati bana ame radio rabo fm la me ba bela jenen fo radio fm fm ko sole me anani wati na amu bela jenen fo mali kono ya mali koka jiya sirge nani fam bela jenen fe youtube sanve anga foli ba be bita ko ne ya no ale inshallah wati bana jamana munun kun sole me ana maw bela jenen fo kerengerele nyana ambe gana dugu fo zanyana ana lamini mi ye fengolo gana dugu fo ka taa se fekuna kongoli kɔrɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ni waati na ninnu bɛɛ bɛ lamɛnni kɛ ɲɛna mara an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye inshallah taala Bamako ya fana an bɛ bɛɛ fo maa ma sɔgɔlen bɛ an na su in na 21h30 an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan yan hippodrome Isa Kulubali an ka foli bɛ a ka famille ye hippodrome na misiri dunke fɛn o fɛn bɛ hippodrome kɔnɔ nin waati na an b'u bɛɛ lajɛlen fo imam Cheikhne Tongora an ka foli b'a hippodrome na a n'a ka famille bɛɛ lajɛlen Bangoni Numorobugu an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye inshallah taala MTA maaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali Bamako ya bi ta an b'a ɲɔngiri inshallah an b'a fɔ wa akhiri dawana anil hamdulillahi rabbil alamin